de awɔ il est vrai ɲɔngɔle mais min filɛ n tɛ tiɲɛ yɛrɛ f'i ya il a tiɲɛ a to i bolo yen nɔ an mago t'i la tiɲɛ i tɛ muso sɔrɔ o de don ne tɛ muso awɔ la ilaha illallah muhamadu rasulullah e kamalen awɔ ne tɛ e ko ne denni ye il lɔba sa a falen don a bɛ y'a ye kɔni i la kuma in tɛ wa a to i kɔnɔ a sanfɛra hali bɛ ele ni ne jɔ bobo ɲɛkɔrɔ k'a y'a bolo ma sɔsɔ a ɲɛ ma a y'a dɔn min cɛ ne kɔni kan bɛ min ma ne bɛ min f'i ye i banba dɛ bon i t'a sɔrɔ ala y'a nɔgɔya maninka i ka lɔ fɛn min duman ye nka a fɔlen ko maninka n'ala kasa k'e yala la o y'a sɔrɔ karamɔgɔ i kaburu dugu ma i ka lɔ a ye dɛ a ye nin k'i buga i de ɲini yɔrɔ min na ni sanfɛra a y'a sɔrɔ jahanama yɔrɔ min ma ko habu habu fɔ n'u wale sɔrɔ nɔ sinɔ i dɔrɔn tɛ kɔni tɛ nin k'i gosi i bɔra la e kɛlen ni y'a yila i y'a fɛ ka makɔrɔbɔ le ba ala de i lɔba mun i kɔnɔ ne t'i ka mɔrɔnkola la kana kɛ ka firi mɔrɔn kana kɛ i ye ɲa kila n'i y'a sabali i lɔba mun i kɔnɔ fɛn bɛɛ mun i kɔnɔ fɛn bɛɛ n'a yila i la wari kana kana jiginna ni kan jiginna ni faga n tɔ sanfɛ ni jiginna kele mutu ko wata fanta gbele no fe sanu anyi wala ka sogura minɛnw san ayiwa tonton maninga i kana taa tanti fanta go ka minɛnw san yɔrɔ wɛrɛ ni buramasire magaji fɛ yen dɛ ko buramasire magaji fɛ yen ba awɔ buramasire magaji fɛ yen so minɛn ɲuman bɛɛ de bɛ sɔrɔ yen nɔ ko di sa awɔ wa u ka panow bɛ mɛn fo k'a faga kuma t'u ka batiriw yɛrɛ ma kalite ɲumanw don wa suguya bɛɛ b'a la wa u bɛ telew feere tele minnu bɛ mɛnɛ ni batiriw ye awɔ hali bumɛriw fana a denmisɛnninw ke ai hakili la k'a ye duniyɔrɔ cɛ ko bɛɛ le kalama est ce que du in kɔnɔ mɔgɔ ye buramasire magaji falan ne ye an ka misiri min filɛ ten to misiri ampulu a pano hali misiri mikoro a bɛɛ bɔlen buramasire magaji la yɔrɔ la nka n ye min fɔlɔ ɲɛna n bɛ taga ka na fanta juguya k'a k'an makɔnɔ aw minnu mako bɛ pano bateriw télévision misiri mikoro fo ka taa se bumɛriw ma ani aw ka antenne parabolikiw a b'aw senfa joona ka se BMS buramasire magaji fɛ suguba kɔnɔ immeuble Nimaga kɛrɛfɛ walima aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru la nɛgɛjuru minnu filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin butigi BMS minan ɲuman sɔngɔ duman BMS butigi min bɛ aw ka film mutu ni salima jukɔrɔma don buramasire magaji mutu ni salima ka butigi e kele denmisɛn o ma a ɲinalen maninka kɔ wa Kia, I kelen ne sile ya? awɔ Wa. I fa dun? a bɔra A bɔlen? awɔ Wa I ba wale mi? a t'a joli kan na Awa ale le o di. i t'i sigi Awa pasi. I kelen ne luma ya? awɔ I ka lɔ n terila ko waati dɔ la ma ka k'olu ka sa yɛrɛ ma. De dɛ. Ha Kia. Ne yɛrɛ yɔrɔ min na ten ni n ko n kɔnɔ fililen tɛ dumuni ko la Marabu y'a fɔ dumuni ka gɛlɛn ɲɛ min ma ni Ala ye di Ala kɛlɛ ko zone dafa sa
a di n'a fɔ gɛlɛya ko nin bɔra kɛ sanji le k'a bɔ Mali kelen kan. Gɛlɛya min y'an ka so in na an bɛ ɲini ka wulu ko sara la ni Ala. Tonton Mamadi, dugu in yɛrɛ gɛlɛya o y'an yɛrɛ de nɔ ye. Kia ɲɛ jumɛn ma ten? Ni segi an ye afan di gɛlɛya nin kɛ. Tonton Mamadi, ni ko ko dugu in gɛlɛya an yɛrɛ nɔ ye. An ka dugu in gɛlɛya tɛ foyi ye ɲangibaliya kɔ. Kele kia an y'a kan ka dugu gɛlɛya ko kuma fɔ ile y'a kan ko ɲangibaliya. Ɲangibaliya tɛ se kɛ dugu gɛlɛya ɲɛ jumɛn ma? Ni ko ɲangibaliya don. Mɔgɔ min bɛ ka faso wari dun n'a sɔrɔ n'u tun bɛ ɲangi a fɔ dɔ tun tɛ bɔ faso wari dun na. Kia Ibra min fɔ Ibra tun ye gbɛrɛ yɛrɛ de fɔ ten. O t'a bannen dɛ. Bagama fana an ka jamana ye fiɲɛba dɔ ye. Kia Ibra tun ye yɛrɛ de fɔ ten. K'a sɔrɔ jamana min kɔnɔna la mɔgɔ damadɔ ni di fara ɲɔgɔn kan ka jamakulu ni yɔrɔ ta k'o dun tɛ fosi tɛ bɔ a rɔ. O le an ka jamana ye gɛlɛya dɔ ye. Nka ile bɔra kuma min fɔlɛ a bɛɛ lajɛlen ye munumunu na ka n'a yɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ de la n'o ye ɲangilibaliya de. N'a k'a sɔrɔla mɔgɔ minnu tun di fantanw ni yɔrɔ ta k'a dun ani mɔgɔ minnu di fantanw tɔɲɔ ni olu tun di ɲangi an ka jamana nin kɔnɔ i n'a fɔ a digɛ jamana wɛrɛw ka ɲa min ma a tun tɛ dabila. Nka n'o tɛ kɛla an ka jamana gɛlɛya ye bana ɲɛ jumɛn ma k'an to ɲɔgɔn tɔɲɔ na. Mun yɛrɛ k'a fɔ an ka taa fitinin dɔn. E to nafa jumɛn bɛ sɛnɛ ma? O ye bi ta ye. Ayi ale o kun ye kunun ta ye. E to nafa foyi tɛ sɛnɛ ma o. Mun ne kɛra? Sabu ka d'a kan mɔgɔ min bɛ ɲuman f'i ye ka tila ka juguman f'i kɔfɛ ni ne ka kan n'olu ye. Ne ye mun ɲuman f'i ɲɛna ne ye mun juguman f'e kɔfɛ? E b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan nka sunɔgɔbagatɔ la kunun ka di ni kalabanci ye. Kuma jeliw ɲuman kuma y'an sɔrɔ ne yɛrɛ bolo n ko hɔrɔnya de don. Nin ye kuma sugu ye da kɔnɔ bi k'e bɛn'o fɔ ne ma. Voilà n bɛ fɛ ka min f'i ye siranin ko de don. Sabu bi cɛ ko gɛlɛyaba in na n'i y'a ye muso b'i ban cɛ la sabu teri nafigiw de bɛ ka dɔ fɔ a ye. Kuma ne y'a faamuya sɛbɛ fɔ ko ne de y'i ka nafigi ye. Awɔ. Kuma ne de ye nafigi. Awɔ. Bon kuma hali sinikɛnɛ n y'a kɛ piɲɛw siranin ko tɛ an bɛɛ sen d'a tɔgɔ ye kuma e ko mun. Siranin ko ye tasuma kami de n'i sen da i ka b'a wuli. Ne ta tɛ wuli a bɛ da kan fo k'a tereke dugu la. An ka sigi an k'o fana lajɛ. An ka sigi an ka lajɛ. E bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye. Ni siranin kelen don ka fa don i la kɛ n'a kelen don k'i kunkolo ɲagami n b'a fa sama n b'a sɛrɛn tigɛ ka bɔ i la pewu. Ayi siranin ko k'e ka ne kunkolo ɲagami min b'i kɔnɔ dɛ i bɛn'o de fɔ sisan n bɛ k'i lamɛn. Min bɛ ne kɔnɔ k'o f'i ye n'i ko kunkolo t'i la fɛn min kan tɛ ne la a ka di i ye cogo min na an ka kɛ ten tɔ. Awɔ. Est-ce que e bɛ ne dɔn? Nka e tɛ ne dɔn i cɛ bɛ n dɔn ne ye mɔgɔ min ye. A bila i hakili la ko ne mako fosi t'i la k'i dɔn i yɛrɛ ɲuman na k'i ka dɔnni nafa foyi tɛ se ne ma ne y'i dɔn ne m'i dɔn ne mako t'i la e de bɛ ne balo la ne b'e dɔn ko mun de kɛra e de tɛ nin ye e dɔnni nafa jumɛn bɛ ne kan a ɲɛfɔ n ɲɛna n k'a lamɛn. N'i ma sabali walimuso tinbali k'i kɛ ko situlu o tɛ ne ɲɛna foyi ye. Kuma a ka di ye cogo min na an ka kɛ ten tɔ i tulo b'a la n'a bɛnn'i ma cogo cogo an ka kɛ ten tɔ i n'i da ko kalisɔn juru tigɛli ne yɛrɛ bolo ko mɔgɔ ɲɛnama ko de don jali lalomaya ko de don muso ko t'i sɛbɛ ma muso ba tɛ dugu kɔnɔ n'a b'i sɛbɛ taa muso wɛrɛ ɲini muso ko tɛ yan i bɛ fa la bi n b'a don e da kɔnɔ. E tɛ ne dɔn mais e cɛ bɛ ne kununama dɔn a bɛ ne bilama dɔn ne kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn. Musobakɔrɔ ka dimi don ne la kɛcogo t'o la mais ne kan ka min kɛ n b'o dɔn n bɛ fɛn yira e la i ma sigi ni fɛn min ye n bɛ fɛn yira e la min sigilen ka ja i jɔ kundama ye. Mama, i ka telefoni ka sonné ne y'a ta. Tan facture de ko. Allo? Allo? Kɔrɔmuso? Ne dɔgɔnin ça va?
kame cogo la de ko ra ka di a man di dɛ n maminɛ cɛ kalifa a ye n bugɔ n'a tɛ ɲini ka na n faga ka tila tuguni k'an gɛn ka bɔ a ka so k'a tɛ ne furu tuguni ko barisa ko ne ye sunguruba ye ke ye sunguruba ye wa awɔ de kɛ e ma biri ale bɔra i ka sungurubaya kalama a tɛ tɛmɛ ala ta min min fie kɛ i muɲu i y'a mɛn an bɛ se an ka mɔgɔkɔrɔba ma kuma ɲɛf'u ɲɛna i kɛ pewu sɔɔni sa min n'i fɛ an bɛ taga awɔ n y'a faamu ni ala sɔnna n'i ka kuma mɛn k'an bɛn o la sɔɔni kiya i bɔra ni ɲɔgɔnna la mun kɛra mama san joli furu bi de ale bɛna a dɔn k'e tanti fati k'o ye sunguruba ye k'ale b'o labila bilakun fosi t'a la k'o ye sunguruba dɔrɔn k'o labila bibi na furu kɔni n denmuso a ma nɔgɔn dɛ tonton kalifa jo t'o la mɔgɔ kan ka la ka muso bonya de i ni muso mana kɛlɛ togo togo i mana fɔ muso ma ko muso ye sunguruba ye n den cɛ ɲɛnama si de ka kuma man kan tɛ ka kɛ nin cɛ o cɛ b'i yɛrɛ kalama i man kan tɛ ka nin kuma sugu fɔ muso ma wa mama o dɔrɔn tɛ dɛ wa i t'a dɔn i denmuso bɛna kɛ mun ye sini a kɔni t'o dɔn dɛ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ ɲɛnama kɔni tɛ muso dɔgɔya togoya si n denmuso tiɲɛ na i ye tiɲɛ kuma fɔ nin ye Ari, somɔgɔw ana madamu karamase baasi tɛ yen basi t'i la basi bɛ n na nin kun ye se tɛ e yɛrɛ de fɛ yen mais ala ka teli n'a ka ciden ye an bɛɛ la n'i terikɛ de bɛ ɲɔgɔn na ala n'ala kira nuru fana ye mun kɛ ne la ŋɔ tuguni nuru to i dagawuli kɛ de ko kuma kuma awɔ ni yɛrɛ ni kuma se ɲɔgɔn ma o don ko ne de bɔtɔla dugu kɔnɔ ne ni kuma bɛ ne de b'a fɔ n bɛ hadamadenya fili kɛ kuma kuma ye ne yira diɲɛ na de diɲɛ lajaba sugu bɛɛ tɛ ko kuma ma min dɔn da ne kan mais i ka nin miiri neni na neni tɛ neni bɔrɔtɔli tɛ bɔrɔtɔli dɔgɔmali tɛ dɔgɔmali kuma ma min da ne kan a don dabali banna de mun ne yile ni kuma se ɲɔgɔn ma sa ne y'a ɲɛf'i ye kɛ fɛn min tɛ da la ne terimuso sirani o sirani ko dɔrɔn de don ko ne de bɛ naafigiya la ko k'ale ni sirani bila ɲɔgɔn na ko sinon ko ne tɛ ko sirani bɛ sɔn ale la ale kan ka o ko sugu kɛ ne la ɲɛ min fɔ ne ɲɛna i bolo da dusu kan i kana n'i ta kuma la ko ninnu fɛ i k'a lɔ sirani ko in bara fakisɛ bilen yɛrɛ le wuli kuma la ne bɛ n'o de fɔ a kunkolo tiɲɛnen de don kunkolo tiɲɛnen i bara kuma ye hali kari kɔnɔ a ye tagamala kelen i y'a sɔrɔ a y'a dale sirani ile ta kɛlen mankan ile ta kɛlen a ye mankan dɔrɔn kɛ o ne ta jugalen n'o de a y'a tala se fɛnɛ ma kuma tola ala yala la ka sirani ko kuma b'a da ka wari ne sɔrɔ nabaradiya a wale ka sirani ko kuma fɔ ko sirani kan ko a bɛ hakilina miiri kɔfɛ a di jaabi d'a ma kuma bɛ to la ka dɔn kɛ ne yɛrɛ wulila an ye dɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ an tilalen ne le ka kuma kulonkɛ kuma fɔ kuma ɲɛna n kuma n ko ni sirani ko k'a taara don hali ne kun ka n'o fɔ a barika ala kuma bara wuli k'i jama nin ma k'i jama ma k'i pɛrɛn kunna k'i to la k'a tigɛ sen sigilen ma k'a tigɛ sen e ma kuma kunkolo tiɲɛna koyi i kɔni k'a lɔ a ye kɛla kɛ min na ne tɛ ayi n b'i dɔn a bɛ kɛ mɔgɔ min na fana ye a bara bolo se ma n wulilen ka kuma minɛ ni ka giw ka kuma ta ka segin kana la yila a tolen kana a ye kule la a ko ko mamadi i kana n jigin dɛ ne kan jigin ni min faga depuis a k'o fɔ a ba kɛlen ne m'o di n bilen n k'a dɔn kana ka boli daminɛ ne de ni wale sɛnɛ kogo min man da kɛ ko kun giw ka boli ka wari se kogo wɛrɛ ma ka ko kun giw k'an to la ka kuma rɔboli ka rɔboli fo a yɛrɛ sigini hakili ɲagaminen kana jama ka sɔrɔ k'an deli n ka yɔrɔ di ne ka n kelen ka kuma di n'i ye pusɛri wulitɔla y'a ko ayi ni ala di ala kɛlɛ ko Usain Bolt fugari sentigɛ ka di ni bɛɛ ta ye a bɛ nin dabaya la han fugari belebeleba de don nka n ye min fɔ ne ɲɛna a kɛ ala ye kuma nin kana fɔ i cɛ ɲɛna e ko ten a bara min f'i ɲɛna n'i k'a fɔ nuru ɲɛna a kɛlɛ di juguya ni bɛɛ n b'o dɔn o de la n nana se ma n ko n bɛ pere k'a kuma f'i ye fɔlɔ yanni n k'a fɔ n cɛ i k'a lɔ an ye min kɛ ne de fɛrɛ kɛ ka kuma a fɛ n b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn barisa fa b'a wuli a la ɲɔgɔn ɲɛ ma ni ne ko n ko a don la a don an tiɲɛna ɲɔgɔn ye dɛ i hakili bolo da dusu kan kana dimi i bɛna kuma fɔ ale n'o di an bolo i ce k'an dɔn o la wa ni wala i n'a foli fɔ i la dagabanaden ye